ne bɛ min nɔfɛ sisan n denkɛ muso ye k'a ɲi baara k'a gin ka k'a yɛrɛ kan f'a ka bɔ n'a yɛrɛ ye de furusa n tɛ fɛ yɛrɛ de a ka to n denkɛ kun tile minɛ a ka kɛ furusa ye sa n yɛrɛ na taa muso dɔ ɲini village la an fan fɛ o bɛna sigi ne denkɛ kun. Home Nous Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe tisi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayeboli jona kana bergona business center na erola. An sigli no bamako sukuba kono énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino fleni. Na magobe kuna funi awerola. Aywa, ayeboli jona kana ngani tisi nymaunu segere. Ni sini hakili jina la funja bitike. Meni mkili ni kemala. Ali ni kuma khabe bi di mala. Wantaro mina jin film fenki. Wala sama dinge sera ba majugo kala majugamna. Bar sabula ni yo nyini ngan jin kono. O ma ko jugo kala foyi ka temenika. Niri mna munike ni kuina sisa. Halagabu. B. Oi tata ya. Ni kumago kumela. Ni kumago kumela. Bebe ne ma tabarala ko kunu da ba ne ka ne na ba ne ma gore kumela sa bebe nya fi ni bo ne tabarala kuma ti oyi chen me ma gore bila wale be ne kuma fanga kuma mara kureka no mara ko ora ibe mara ko kote mano ne fan fere ne ma ere nye bala ma bi ni mine chogamina ha ma be kum kene na ere buldo fati mi fi ma yim so ba e bari e fati chere ni kluma de na ma e buram zuri ni tra ko so kam so ba am le chuma bi ma am le ti ma ka ko be ya fam an defika sigini ka man na wati ni de gabta kana ko gela ko ala kama ita ko mano siga musoro ko mabe ma ya ko man ne nyoni fene mangai la ga tiende me tan so no parado kifa Mfatoma. Mbramso. Ayi. Mfatoma boli de kagele. O bo ka tabara ke rola. O ni wuluka ka sena samara do katugu o no fa fomi ngatel ni mi. Ino to min kele ndo ki mara ya o de no do. Ni re tigelindu now. Peni ni alake. Allo. Era sira. Karamogo yi dan soko sa ni ko. Somo be ka kene. Kuma folongoro to te dala magai. Nya fi togomi. Na ma jugu ya katemo kan. Foi ma boala. ma téléphone
ne bɛ min nɔfɛ sisan n denkɛ muso ye k'a ɲi baara k'a gin ka k'a yɛrɛ kan f'a ka bɔ n'a yɛrɛ ye de furusa n tɛ fɛ yɛrɛ de a ka to n denkɛ kun bilen minɛ a ka kɛ furusa ye sa n yɛrɛ na taa muso dɔ ɲini village la an fan fɛ o bɛna sigi ne denkɛ kun barisa an ma nafa foyi sɔrɔ nin furu la ne n'a ni bi cɛ ne ma hɛrɛ kelen sɔrɔ ɲɛ la a kɛ ala ni kira ye furu ka se ka sa ne b'o dɔrɔn pe de nɔfɛ awɔ a banna n b'o dɔrɔn de kɔ na n k'i hakili lajigi wari ko min tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ kɛ ni ala ni kira sɔnna a ma n bɛ fɛɛrɛ kɛ tile 2 in na bi ni sini dɔrɔn n bɛ wari in ci ma orange money na ayi a tɛ bala o ne tɛ nafa dɔn de ja n'o balana o tɛ ne yɛrɛ n'o ye karamɔgɔ ala ka tile yɛrɛ d'an ma n y'a fɔ cogo min an b'a kɛ ten baramakɛ bi yan ayi n nana n ka telefɔni i tun ye n'o de kɔ a basi wɛrɛ kɔni tɛ yen basi tɛ ala kana basi kɛ yen nɔ o i sɛgɛn ka taa baarayɔrɔ la tuguni wa n sɛgɛn ta ayiwa ka kɛ ten ne yɛrɛ sɛgɛnna dɔɔnin n b'a lajɛ ka taa n lafiɲɛ bɔ dɔɔnin ka n kɔ la fana Fati me yang ɲɛgɛn ko e dun sumalen no mun Fati i ye kuma min fɔ tiɲɛ na ka kuma la a bɛ min f'i ye ne lajɛ ka mun ka sabali a to yen ala kama i y'a faamu i kuma fɛn fɛn bɛɛ tiɲɛ e de bɛ kɛ yafabaga ye n bɛ yafa ɲini fɛ i ka sabali ka ma to yen maa mana fɛn o fɛn kɛ a bila i kunna dɔrɔn ko mɔgɔkɔrɔba don i cɛ ba don i y'a faamu kana ka ko foyi de k'i la i y'a mɛn problème t'a la donc n bɛ taa barakɛyɔrɔ la fɔlɔ awɔ komi mun nana mun na mun ɲinana n ka téléphone kɔnɔ ok mun bilala la ni yi lasigi ma ka kuma la i ma sɔn ka ne lamɛn sisan k'i y'a faamuya ala ka kɛ hɛrɛ ka baara ka continue. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center la yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Malusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ